ya bani mate shakato la kan dirisa to la den nata ko den mama ko te den afutra ore den nso sawade ni wati na me mize ko ba be wa kala ma nyema ame nyado kenele kan to la tv jabra so sanfe nyado kana kenele me to la tv kan o kenele to la tv kan kenele mi labla ni ana la da koro kanu no ba be mama wana la da koro sira kan kenele labla ni be to la tv re sigime mi to la tv be sigime anyama dugukolo kan Côte d'Ivoire jamana kono Abidjan dugu kono mais ni wati na fle Mali jamana kono kala kolonje ba dugukolo kan kolonje ba dugukolo kan me mu kolela jan ko be sababu ana gon fola ngana do le Côte d'Ivoire demsen kundala mais biawe mo ko ba kan fo no ko fiseni sangari asgin ne subre mara kono no yabawe jone fiseni sangari arna shitana kalandi ale sababu ya bi anga maliba soro asira kolonjeba anga kolonjeba juru korila ngana bada soro ya ni be ko ma ko ali juru fo ali achan fora tena ken ni to la tv kan sabula me janjo do la kolonjeba ya ani fiseni ko o janjo ke
maa caman ka ala fɔli jala maa caman ye u ko ko ka foli d'a ma nin waati in na a fana b'a fola nin lɛri in na maa min a bɛ Togola TV kan nin lɛri in na a bɛɛ sɔgɔ nin to Togola TV sanfɛ ɲɛdɔn kɛnɛ kan ani dankɔrɔba de bɛ ɲɔgɔn bolo yan bi an bɛna ɲininka gɔni de an ka ye a bɛ juru kɔrɔ dɔw fɔ la cɛna an faamana ka nin dɔw mɛn an ko an bɛna dankɔrɔba ɲininka a ka nin ɲɛdɔn cogoya de sabula an bɛ ɲɛdɔn kɛnɛ de kan komi an yɛrɛ dotɔ baara la a ka jurukan mun b'a bolo i ka dɔn n'i m'a ɲɛdɔn i tɛ se ka nin ɲɛfɔ ŋana nin tɔgɔ ye di ko Ali Ali an bɛna kuma tin kɔ la n'a tora gɛrɛsɛgɛ kɛla min ye nin waati in na a bɛ n'o sɔrɔ Ali fanfɛyɔrɔ la Simo Dansɔgɔ ni ko Dansɔgɔ ni ko awa ifo ba ba Simo tɔgɔ ni jamu ne Ali Keyita ye ka bɔ Kɔlɔnjɛba Ali Keyita ka bɔ Kɔlɔnjɛba Kɔlɔnjɛba bɛ jamana jumɛn de kɔnɔ nin waati in na a bɛ Sikaso mara fɛ Dansɔgɔ a bɛ Buguni cercle fɛ ne ko Mali jamana kɔnɔ o la a bɛ frontière la ne ko Dansɔgɔ ni Mali cɛ bon an ɲɛ bɛ labɛn dɔw la e la ka sɔrɔ an nalo ni labɛnw kun tɛ e la i bɛ se k'o kɔrɔ fɔ an ɲɛna wa an bɛ kelen kelen minnu tɔmɔ karamɔgɔw kɔ olu fara faralen don ɲɔgɔn kan Dansɔgɔ ne ko Togola TV lamɛnbagaw ni kun ye Simo la kaɲa fɔlɔ ye k'a lase an ma an bɛ kɔsegin ŋana kan Simo e bɔra jɔn ani jɔn na ne fa ye Adama Keyita ye ka bɔ Doyila mara la Dansɔgɔ Tula n ba ye Bintu Kulubali ka bɔ Ɲɛmu Dansɔgɔ a bɛ Kɔlɔnjɛba mara la ne ko mais nin waati in na e yɛrɛ sigilen bɛ Kɔlɔnjɛba dugu kɔnɔ wa walima a kɛrɛfɛ dugu dɔ la Kɔlɔnjɛba yɛrɛ dugu kɔnɔ yan Dansɔgɔ ne ko Simo mais an b'a ye mun de ka gɔni ni kanu don e la baara o baara n'i y'a ye ɲɛnamaya kɔnɔ i t'a sɔrɔ i bɛ dɔ de kanu Dansɔgɔ ne yɛrɛ depuis n ye ko dɔn fo kana se bi ma ne ko ne yɛrɛ ye baara fɔlɔ min kanu o kɛra donsongɔni Dansɔgɔ n fana y'a laɲini Ala fɛ Ala ma baasi kɛ n ko n bɛna n débrouiller k'a kɛbaga ye o kanu de ye n don a sira fɛ ne ko Dansɔgɔ Simo yɔrɔ an bɛ fɛ ka dɔn e yɛrɛ la famille la gɔnifɔla dɔ bɛ yen ka kɔrɔ wa ayi gɔnifɔla fɔlikɛla ma deli ka bɔ an yɛrɛ ka famille na ne yɛrɛ kelen tɛ Dansɔgɔ ne ko Togola TV lamɛnbagaw a Dansɔgɔ ni ko émission daminɛtɔ de ye nin ye ɲɛdɔn kɛnɛ kan a bɛɛ sɔgɔ ɲɛ to nin waati in na maa maa b'an suivi la nin waati la an n'a foli b'o bɛɛ ye min bɛ bɛna an ta émission kɔfɛ an n'a foli b'o bɛɛ ye diɲɛ sigi kɛnɛ nin bɛɛ la Simo o yɔrɔ la an b'a ye juru e ka kalan kɛ jɔn de fɛ fo ka na e se nin waati nin la an sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen ko Jakarija Jara Sagabalo ka kalanden dɔ bɛ yen a ko Burama Kɔnɛ Burama Dunbiya Dansɔgɔ Jakarija tun bɛ kalan n'ale kɔ ne ko komi sow taralen bɛ ɲɔgɔn na sufɛ fitiri danfan nɔfɛ a bɛ bɔ ka ne sigi soda kɔrɔ a kelen bɛ gɔni fa yɛrɛ Dansɔgɔ kanu yɛrɛ nana don ne la ne bɛ to ka taa n sigi a kɛrɛfɛ ne ko a nɛgɛ siɲɛ dɔɔni dɔɔni fo ka na n se nɛgɛ la an mɔgɔ fila nana to an bɛ munumunu Kɔlɔnjɛba yɛrɛ kɔnɔ yan an bɛ fɔli kɛ baara o baara bɛɛ n'i dakan don quoi a ma k'ale dakan ye ale waati k'ale y'a bila Dansɔgɔ ale yɛrɛ b'a bila waati min na o y'a sɔrɔ ne fana ma se fana ye courage ta ka to ka tugu karamɔgɔ Sagabalo ninnu kɔ ne ko n'u bɛ taa yɔrɔ min na n'i y'o kibaru sɔrɔ n bɛ nɛgɛso boli ka taa Dansɔgɔ n bɛ taa si kɛ ka nɛgɛ siyɛn o kɔ ka si ka kɔsegin fo kana se bi ma ne ko alihamudulila n yɛrɛ bɛ débrouiller dɔɔni hali bi n bɛ kalan kɔnɔ Dansɔgɔ ne ko Simo o yɔrɔ jala n ye e ka san joli kɛ kalandenya la gɔnifɔ nin kɔnɔna la a bɛ san 7 bɔ n bɛ nɛgɛ siyɛn na n tɛ se ka fɔli sigi n yɛrɛ kana se n bɛ se ka n débrouiller n yɛrɛ n'i y'o ni sisan fara ɲɔgɔn kan a bɛ san 12 bɔ bi Dansɔgɔ ne ko Simo e ka sa ka min fɔ nin ye o kɔfɛ e ka kalan kɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo tuguni wa ayi n ma taa fan si fɛ e bolo fɛ min kɛ e yɛlɛmana Kɔlɔnjɛba la awɔ n bɛ Kɔlɔnjɛba yan hali sisan ni saga bɛ taa fɔli la yɔrɔ dɔ la ni ye n sen sɔrɔ n bɛ taa an bɛ taa ka taa kɛ ɲɔgɔn ɲɛna saga bɛ cogo min na Yaku bɛ ten kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ se k'a fɔ kalakan yɛrɛ dugu kɔnɔna la ka se Yaku ma ka se Abudeni ninnu ma o bɛɛ ye saga kɔw ye ka jigin kɔni faraliw bɛɛ kan ma si bɔ si la ni min bɛ taa yɔrɔ min na ni ye n sen sɔrɔ n bɛ taa nɛgɛ siyɛn o kɔ fo kana se bi ma hali sisan n b'o cogo kelen na Dansɔgɔ ni ko
Simo vraiment ni yɔrɔ jala n ye Togola TV lamɛnbagaw ni yɔrɔ in na Yakubu n foli nin ye o bɛɛ foli nin ye waati in na sabula an bɛ ɲɔgɔn fɛ olu n'a Dafina Janjo la ani Jɛjɛ a Janjo jala o kɛra sababu yɛrɛ ye ne ka Yakubu ye sinon n b'a tɔgɔ mɛn n t'a a ɲɛdɛnna dɔn Bulo foli nin an bolo nin waati in na Lagare Bulo sabula a tun bɛ Janjo la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ selekɛlan bɛɛ maa maa b'a n'a da kɔrɔ se ka o bɛɛ foli nin waati in na Simo n'o kɔfɛ e ka baara daminɛ i yɛrɛ ye min kɛ e ka Janjo gɛlɛn dɔw kɛ wa baara nin kɔnɔna la kosɛbɛ i bɛ se k'o Janjo fila fɔ an ɲɛna wa an bɛ taa fɔli la yɔrɔ dɔw la nin ko gɛlɛya kɔni n bɛ k'an na kosɛbɛ an b'an débrouiller o Janjo kɛla ka fara bolifɛnko déplacement gɛlɛyaw fana kan kɔni b'an kan baara nin kɔnɔ bi kosɛbɛ Simo yɔrɔ o kɔfɛ fana hɛrɛ dɔw bɛ e sɔrɔla e bolo baara nin kɔnɔna la wa kosɛbɛ o hɛrɛ damadamanin bɛ se ka fɔ an ɲɛna n bɛ se k'a fɔ n ma fɛnba sɔrɔ n kɔni in na fɔlɔ mais a kɔni ye bonya dɔ lase ma Kɔlɔnjɛba dugu kɔnɔ yan a fana ye n kanu don dɔw la minnu fana bɛ n dɛmɛ dɔɔni dɔɔni Ala kɔni ma ni sebatigi don ɲɔgɔn na fɔlɔ n kɔni b'o sira kan dɔɔni dɔɔni e ka kalan nin kɔfɛ Saka k'e labila wa walima hali bi e b'a bolo kalan hali sisan ne bɛ kalan kɔnɔ n ma labila a tɛ fama ɲɔgɔn ma dɛ ayi an tɛ famana ɲɔgɔn ma mais nin waati in na Saka a bolo ɲɔ dɔ b'e bolo wa n'i ye gɔni sira ye walima a ka gɔni dɔ d'i ma ou kolo fana k'e labila n'o dɔ ye wa kosɛbɛ n kɔni baara nin yɛrɛ bɔra Saka yɛrɛ bolo Ala kan Simo yɔrɔ la an b'a ye Janjo dɔw la a bɛ taga a bɛ to fɔli la waati dɔw la an b'a ye a wulitɔ ni gɔni baara ye a bɛ sen dɔ bila ɲɛfɛ ka dɔ bila kɔfɛ waati dɔ a bɛ wuli ni ma se waati dɔ a bɛ wuli ni kinisen ye olu ye jumɛnw ye dusukun kɔnɔna la ko n'u tɛmɛsira don i y'a faamu an kɔni ma kɔrɔ dɔn o la an y'a ye karamɔgɔw b'a kɛ an fana bɛ k'u ladege an kɔni t'o kɛ ka da kunsi kan Simo yɔrɔ la e ka san hakɛya min kɛ kalandenya la ka na se bi e la fɔli ka sa Kɔlɔnjɛba mara kɔnɔ yan wa walima e la fɔli ka sa yɔrɔ jumɛn ne ka fɔli caman bɛ kɛ lamini na kɛrɛnkɛrɛnnenya yan fɔli Kɔlɔnjɛba fɔli ko fanga man bon fɔli ko fanga man bon bari soma minnu yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ yan ko min bɛ se ka ngɔnifɔla wele bi in na n'an b'o dɔn o ye mɔgɔ 2 ye fana o mɔgɔ 2 dɔrɔn de bɛ yan minnu bɛ ngɔnifɔla wele ka na ɲɛnajɛ k'u fɛ n'a ye b'o la fɔli man teliya bari donsow fana ka fɔli man ca tɛ kosɛbɛ ka donso fɔli yɛrɛ sigi yan n bɛ se k'a fɔ ani sisan cɛ a bɛ kalo 8 kalo 9 a bɛ sɔn ka t'o la a fɔ ko nin ye donsow ka fɔli labɛnnen sigilen ka kɛlɛban fɔli min kɔni kɛra ne hakili b'o la ni ma fili o kan ka taa ni donso fɔli yɛrɛ sigilen cɛ Simo o kɔnɔna na mun de bɛ na n'o ye fɔli sigi ma sa sabula an bɛ taa yɔrɔ dɔ la an b'a ye fɔli ka sa o yɔrɔw la Mali fɛ yan fɔli sigi ma sa mun de nana n'o ye n bɛ se k'a fɔ ko subaga bɛ mɔgɔ dun mɔgɔ ma yɔrɔ la yan ko n'u taasiraw don yan donso caman minnu yɛrɛ ye sogo gɛlɛnw faga o caman kɔrɔlen don bi i y'a faamu denmisɛn minnu b'a la an kɔni bɛ a f'u ye u k'u cɛsiri bari mɔgɔ i bɛ tɔgɔ de ɲini k'i to denmisɛnya kɔnɔ n'i kɔrɔla a ka gɛlɛn i ka fanga ka se ka ko dɔw kɛ an bɛ Kɔlɔnjɛba Sisoko tɔgɔ fɔla bi ka fara Vatama Bama ninnu kan ka se donsoba yɛrɛ ma Baya ninnu caman y'u ta kɛ depuis u kolo ka kɛnɛ mais bi in na hali n'a sɔrɔ a dawulu b'u fɛ farikolo fanga bɛ se ka u dɛsɛ k'a kɛ n kɔni b'o fɔ yan donso denmisɛn bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn kelen ma ka courage ta mɔgɔ n'i ma ɲa baara o baara kɔ dɔ b'i lagosi a la mais o kan lagosi in kan ka kɛ sababu ye ka dusukolo dɔ ta hali bi ka i cɛsiri i ka baara fɛ kosɛbɛ
ne kɔni b'o fɔ yan donso denmisɛnw ye Nansɔgɔ. wa wuli k'u cɛsiri donsoya fɛ n'a ma ɲɛ i ye fɛn o fɛn tɔgɔ da i la kan k'i jija ka nɔ bɔ a la donc n'u y'a ye minnu t'i fɛ a daminɛ na n'i nana cogoya sɔrɔ a la o caman bɛ segin ka k'i fɛ n y'a jateminɛ yan donso denmisɛnw kungo tagama ka suma u fa fɛ bari ne yɛrɛ bɛ san kɛ yan ne tɛ donso sogo ye ɲɛ la k'a fɔ ko donso denmisɛn dɔ nana ni sogo ye ne t'a ye hali ne ye fɔli kɛ n'u y'a layiru ta ye ne ma kunnaja tɛ sɔrɔ n'i y'o jateminɛ i bɛ taa ye ko taama saliya de bɛ sɔrɔ o la caman fana kɛlen don ka nata sogo wari la bi ala caman t'a sogo faga hali n'a sɔrɔ o y'a layiru ta i ye k'u bɛna d'i ma n'u nana sogo ye ni fɛn t'i kun dɔw bɛ laban ka feere ka kɛ nasɔngɔ ye o de kosɔn an yɛrɛ tɛ sogo ye la an kɔni bɛ se ka n'an taara fɔliw la burusi kɔnɔnaw la tiɲɛ yɛrɛ an bɛ sogo sɔrɔ o donsow bolo kɔlɔnba yɛrɛ dugu kɔnɔ yan n tɛ se ka donso kelen f'i ye yan denmisɛn kunda ko n bɛ min ta don ko n y'o ka sogo dun o kɔni o ye mɔgɔkuru kelen pe o ye yafɔla Dirisa Kɔnɛ donso denmisɛn kunda ale kɔni delila ka n ko b'an faga kuturu yɛrɛ bɛɛ ka taa di yan cɛ o ye donso ye i y'a faamu a kɛra Kɔkɔ Dirika tɔnsigi baro fɛ a nana ni sogo ni yanni fɔli wuli cɛ n b'a fɔ k'a tan don a fana i b'o la se ka donso yɛrɛ denmisɛn kunda yan n tɛ se ka donso denmisɛn wɛrɛ f'i ye yan ko min delila k'o ɲɔgɔn kɛ nin yɔrɔ la nin yɛrɛ bɛ ne hakili jigin ne la belebele la Fuseni Jalo kɔni kɔrɔbɔ dugukolo kan a barika donso sogo kuturu la ka di ne ma sigifaga yabu fana bɛ ne bolo la Côte d'Ivoire minan kuturu sunkalo tile 18 ka a di ne Togola TV ma ko n y'o kɛ ka sunkalo kɛ ka barika cɛ nin yɔrɔ la Yamusokoro donsow fana bɛ yen dɛ donso sogo kuturu hali dɔ ma tigɛ ka bɔ la Zie fana bɛ ne bolo Korogo mara la ni n ko n bɛ cɛw tɔgɔ fɔ tan n tɛna bonya sabula an t'o émission na an bɛ gɔnifɔ baro de la bi mɔgɔ mɔgɔ min ka Togola TV sɔn donso sogo la min ka gɔnifɔlaw sɔn donso sogo la min yɛrɛ ka donso sogo di mɔgɔw ma donso tɔgɔ la u bɛɛ foni nin waati in na Togola TV mɔgɔ bɛɛ bolo Kɔlɔnjɛba mara la nin waati in na n'an juru fara ŋana ye n'o ye Ali ye n bɛ kɔsegin an na Dankɔrɔba ma nin waati la mais yɛlɛ kɔsegin ma Kɔlɔnjɛba donsoba foni nin yɔrɔ in na ka Ala donsoden bɛɛ fo ka Suma bɛɛ fo ka Laadakɔrɔ kanubaga bɛɛ fo nin yɔrɔ bɛ hakili jigin Jinɛtigi Dara la an ni ce olu na Ala y'an to ɲɔgɔn ye Simo o yɔrɔ diyara n ye an ka ye an dutɔ baro kɔnɔ i ka juru dɔ ta juru in tɔgɔ ye e ye Soma juru de ne kɔ o ye Soma juru ye o bɛ fɔ Soma bɛɛ le wa wa Somaw de bɛ awɔ a bɛ fɔ Soma bɛɛ ye n kɔni sen tɛ min différencielen don k'a fɔ ko nin kan ka fɔ nin ye nin kan ka fɔ nin ye o t'a la fɛn fɛn bɛ Somaya sira kan bari Sen nin yɛrɛ ka nɔgɔ ani dɔnkili caman bɛ ɲɔgɔn ta o de y'a diya nkɔnifɔla yɛrɛ caman ye an tɛ a bɛ fɔ Somaya a bɛ fɔ donso fana ye ok o yɔrɔ la an bɛna sira jumɛn i bɛ juru dɔ kɔɔri dɔɔni ka nɔgɔ dɔɔni bɔ an filɛbagaw la nin waati in na sabula o pressing ba le ka jurukan dɔɔni mɛ sabula gɔnifɔ baro le bɛ dozo yan nana ngani nyiriwaju yan nana ngani iya kolanya wan nana ngame waraba jago Mamadou Sissoko ko nana ngani dozo fedi nana non ni ma bi sakore nana nana noite sigi jandra ko ba ki man nana ngame fatama kale ya de ngame ulu ko nana non ko dozo yan nana ngani nana ngani oh wala ko ma jina la ya mugo ka ye dangon na le ma mugo ka me kule ka ye wala fara le ma kule ka me kule ka ye tiki ke le ma kule ka me nyama du ka kule no soro be kona le kule no jo kala kona le kule no kule kule ni ke samle ke man na ngam fa koron na le na ngam do so fe din na no ase mo ko ita man na ngam
Taramani ke mandana ngamme ke sabana. Kali ade ngamme bondana lumpoga patama. Dosa bari ndana non. Kala ka juro ko jaga bondana ngamme. Kala ka juro ko jaga bondana ngamme. Togola te belandana ngamme. Isa ka togola bondana ngamme. Togola te belandana ngamme. Togola ye ka ɲɛna fi dɔɔni ale continuer ni baro ye sabula a ka juru kan ni nani n bɛna simo ye nka juru ni tɔgɔ ye juru ni n danna de fɔ muso ye minnu ye sigi kɛlɛ kɛ ka se waranikala ninnu ma ka se dajɛ ma sama ma ka se mbɛli ninnu ma fo ka taa se waraba ninnu ma fagabagaw dɔnfɔli don Tola tola baba kana jigin na ni waati in na dɛ sabula ni juru bila ne bɛ kun dɔn mais n'a ka man kun dɔn n'a ka faamuya sisan n'u b'o kun dɔn nin la o fɔla dɛ a marifanju ɲɛnama yɛrɛ tɛ ne bolo jango ka se olu fagali ma a dan sɔgɔ ni ko o de kosɔn man kun dɔn parce que i ka cɛkun dɔw tɔgɔ fɔ juru in kɔnɔna la olu ka nin ko nin kɛ wa kosɛbɛ n ye Vatama Bama min tɔgɔ fɔ ale sigi faga ka ca ko ka dajɛ fana faga ka ca a bɛ yɔrɔ jumɛn mara la a bɛ Kɔlɔnjɛba yan ale fana ye wara fagabara ye wara sɔgɔni di a yɛrɛ bɛ n ka fugula la a ye janjo kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ wari donso yɛrɛ don tamatiya si t'a la fewu a ko janjo kɛ Côte d'Ivoire dugukolo kan kosɛbɛ kosɛbɛ Sisoko ma Mamadu Sisoko bɛɛ kan ka tɔgɔ mɛn Mali kɔnɔ yan fɛn bɛɛ kɔni bɛ ko donso ka di ye ngɔni ka di ye caman ye Sisoko tɔgɔ mɛn ale ta tɛmɛna fɔ kan bari ni meli yɛrɛ kumana Murunden n'ale tɛ a faga kuma di ale yɛrɛ dɔnna ni meli faga de ye kosɛbɛ kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ yan ka se Korowari ma a yɔrɔ caman yala donsoya kɔnɔ ala foli bɛ Togola TV nin waati in na 2021 na ne n'a ka ɲɔgɔn kunbɛn Cité des Enfants na Bamakɔ Actuel Media la anniversaire fɔlɔ la Mayiga la anniversaire fɔlɔ la vraiment ala nana kɔnɔjɛbaw na sira fɛ ka taa foli kɛ k'a ni ce ani ce Mayiga yɛrɛ ye lon bɛɛ sabula Mayiga o ye ne fila ni teri ye n'o dansɔgɔ ye mo o fɔli min fɔla nin ye ninnu fɔli n'i ma ninnu ko kɛ n'i ka dɔn mun de b'a la n'i y'a dɔn bari donsoya yɛrɛ sigilen don ko dɔ kan n'o ye kɔndɔrɔ ni sanɛnɛ ni dankun ye n'i y'a dɔn cɛkunya bolo ma walima ko se b'i ye ngɔnifɔla yɛrɛ ti fɛn k'i la koyi i bɛ da don minnu bolo ani donsokɔrɔsiw olu de b'a kiri tigɛ ni ye donsow la baro ye ka bɔ ngɔnifɔla fanfɛyɔrɔ la k'a se o ma Simo o yɔrɔ la an b'a ye fana n'a bɛ fɔli la fɛn dɔ bɛ k'a bolo a b'o ta k'a la cɛw kan ka kuma waati dɔ a tɛ fɛn yɛrɛ ta a bɛ ngɔnikala ta k'a la ka kuma kɔrɔ b'o la wa non kɔrɔ ti o la komi kɔrɔ fana bɛ a la kusi o bɛ bɔ donsow yɛrɛ bolo yen sisan so kusi ko ban lajɛki de tun bɛ kɛ kusi ye kosɛbɛ komi o fana sɔrɔ man di sisan o de ye so kusi tigi caya o kusi o donso yɛrɛ bolo fɛn ye k'a da u kana k'u ladusu waati dɔ an b'a ye a bɛ kɛ berenin dɔ ye olu fana kɔrɔ ye jumɛn ye olu fɛnw kɔrɔ ka ca mɔgɔ tɛ o gindow bɛɛ da kɛnɛ ma cɛya kow don bɛɛ ni danaya fɛn don Togola TV la dansɔgɔ ni ko komi a yɛrɛ b'a faamuya ɲɛ ma n'a laada kɔrɔ ko a ko dogolenw ka ca n'a ko bangeniw ye o kɔrɔ tɛ ko nkalon bɛ kow la dɛ mais dɔw bɛna fɔ yɔrɔ na k'o bɛ fɛ ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn a kana pressé a ye to émission kɔnɔ an tɛ bɔ émission kɔnɔ n'an ma Dankɔrɔba yɛrɛ la numéro di a ma yɔrɔ na n'a mako bɛ ɲininkali gɛlɛn min na a bɛ n'o tingo la n'a fana mako b'a la a kɛla fɔli a kɛla cila cila o k'o bɛ taga ɲɔgɔn kɔnɔ mais yɔrɔ la an bɛ tingo la ka taga ni émission ye dɔɔni dɔɔni a dansɔgɔ ni ko Simo yɔrɔ la e ka soma cɛ fila tɔgɔ fɔ Kɔlɔnjɛba mara la yan olu ka ko gɛlɛn jumɛn kɛ ye ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o la k'o tɔgɔ fana fɔ émission na la an filɛbagaw b'a lɔn n'a kɛla u lɔnbaga dɔ b'an filɛ la u b'a lɔn ko an kan bɛ karisa de ma dansɔgɔ ni ko o somakɛ filaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Numukɛ Konate kɔndɔrɔntigi don jafɛrɛntigi don ale yɛrɛ sigilen don Jogo kan kosɛbɛ Soma lo
ba fɔli kɛ minɛnko la ale kun ye bafulu 1 san ye 1000. Ŋɔni n bɛ se ka a barika da o la kosɛbɛ o bɛ fana n jigi don ma deli ka don a kan ko la fɔlɔ ka bɔra n jigi kɔrɔ n b'a fɔ Adama Sisoko fana n'ale ka di ni yɛlɛ b'an cɛ ala la mɔgɔ ma fɛn min ye kana nkalon da la se k'a fɔ k'a ye koba nin kɛ n fɔlɔ o ma kɛ ban a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ don n'a nata la o bɛɛ fo nin waati in na Togola TV bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la i yɛrɛ ka min tɔgɔ fɔ ko a ka Bafu Sankajuma a barika Togola TV olu la sabula n'a cɛkun n'o ye n'a gɔnifɔla kun ye nin waati in na Mali dugukolo kan n'o ye Fuseni Sangare ye ka fara e yɛrɛ kan a k'an bɛn sira fɛ a barika don bolo la Togola TV ko n ye n janto n yɛrɛ la ko k'o ka sa ladilikan tola n kɔnɔ a fo nin waati in na ko dansɔgɔ kan ko ka fara suma bɛɛ kan an ma suma bɔ suma na maa a bɛ ala la dɔkɔrɔ sira k'a bɛɛ foli nin waati in na Fuseni n'a foli kɔnɔ Fuseni n'a kɔmɔgɔ bɛɛ la foli kɔnɔ ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛlɛri na an bɛ kɔlɔnjɛba ten n'an juru fara n kana dɛ n'o y'ale ye olu n'a kun bɛ nin de la janjo la dɔw kun bɛ ɲininka ko nin ye gɔnifɔla jumɛn nin ye gɔnifɔla dɔw yɛrɛ ko Togola TV ele kɔni i bɛ bɔ n gɔnifɔla ye yɔrɔ bɛɛ n ko ayi n'a fɔ ti tɛ o si ma malu la baara de la maa i bɛ yɔrɔ dɔ fana n'u m'i ko la mɛrɛ fo ni pase sɔngɔ t'an n'u bolo ni bolifɛn yɛrɛ tun b'an bolo ka fara an kan ko tun bɛ bɔ a la o dansɔgɔ ni ko maintenant vraiment yɔrɔ de la nin ye émission bɛ ɲini ka se a cɛ yɔrɔ la mais an bɛ na ɲininkali dama tɛmɛ la Simon ele ka baara nin daminɛ yɛrɛ kalandenw b'e bolo wa kalanden bɛ n bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ka ŋɔnidɛnifɔla ale yɛrɛ ye n kɔrɔkɛ ye ba kelen fa kelen n bɛ se k'a fɔ kalanden na jɔlen bɛ n bolo o dan o n ka kalanden ko sigilen tɛ sen kan fɔli kɔni bɛ n bolo n bɛ mɔgɔw sɔrɔ ka fara n yɛrɛ kan an bɛ fɔli kɛ k'a fɔ ko kalanden yɛrɛ bɛ n ka du kɔnɔ yen personnellement ayi o kalanden tɛ n bolo fɔlɔ parce que mun de bɛ na n'o ye kalanden lajɔn t'e bolo mun de bɛ na n'o ye n y'a f'i ye cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ɲɛtaga la ɲɛtaga sɔrɔla nin bɛɛ bɛ woloma don dɔ bari mɔgɔw yɛrɛ delila ka na an fɛ kalan na minnu ye yankaw yɛrɛ ye o somɔgɔw b'u bɛɛ ka segin bari fɛn o fɛn n'i ma fɛn sɔrɔ a la mɔgɔw t'a jate kosɛbɛ la donc an b'an jija nin ko in fɛ fo ka nɔ dɔ bɔ a ko la karamɔgɔw sɔnna Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an kalifa bɛ bɛɛ lajɛlen la fɛn fɛn bɛ se k'an dɛmɛ baara nin kɔni ka di ne ye bari ne yɛrɛ bɛ n kɔni ko nin daminɛ don min na a kun man d'a ye ne yɛrɛ kun ka natɔ n bɛ n kɔni ta ka bɔ yen ka taa dogo taalen ɲɛfɛ n nana se a la dɔɔnin n bɛ dɔɔnin dɔɔnin kɛ fo n nana fɔli daminɛ n yɛrɛ ye ka n fa fana to balo la a nana diya yɛrɛ ye bari ni bɔra n kɔni bɔra la ne sɔrɔ kala min na o yɔrɔ la i yɛrɛ b'a ye ni ko ko n'i donna la i k'i cɛsiri cɛsiri ka mɔgɔw ka lagosi ninnu k'olu bɛɛ to yen baaralankolon tɛ yen mɔgɔlankolon de bɛ yen bari an ɲɛ b'a kɛbagaw la minnu b'a ɲɛ an ɲɛ bɛ karamɔgɔ minnu na an b'a dɔn olu ye nɔbɔ la n'olu fana sɔnna a ka d'an ye ka nɔbɔ la Simo o yɔrɔ la an b'a ye depuis an donna kɔlɔnjɛba dugukolo kan i ni Fuseni n'o ye gɔnifɔla nɔgɔ ye vraiment a donni nin nɔgɔ la waati bɛɛ i bɛna bɔ an na n bɛ fɛ ka dɔn i ni Fuseni na nɔgɔlɔn sababu kɛra cogo di a ka nɔgɔlɔn waati jumɛn sabula a bɛɛ bɛ baara kelen na mais a bɛnni de tɛ adamadenya b'an ni ɲɔgɔn cɛ waati dɔw ne yɛrɛ b'a ye baara dɔw la vraiment a yɛrɛ bɛ bonya ne hakili ma mun de nana n'u bɛnkan nin ye ten an ni ɲɔgɔn cɛ ne ni Fuseni ka ko n bɛ se k'a fɔ ala yɛrɛ de y'an ci ɲɔgɔn ma ni ala kɛ t'i la ko min na o bɛ kɛ bari komi n kɔni ko nin yɛrɛ kɔfɛ n bɛ ɲɔsi mansin baara fana kɛ n ka mansin gazuwali de kun banna n taara n ko n bɛ taa gazuwali ta station na n taara Fuseni fana sɔrɔ yen a bɛ voyage sira fɛ mais ne ye Fuseni dɔn TikTok de sanfɛ n y'a ye dɔrɔn fɛnɛ y'a dɔn n gɛrɛla la n ye foli k'a la mɔgɔ min fana don a ma gwɛlɛya ni a ye foli mɔgɔ sɛbɛ foliw kana an ye numéro falen ɲɔgɔn na ye k'a ka jeliba yɛrɛ fo bɔnɔ jeliba ale ko ka ca k'an ka numéro falen ɲɔgɔn na an ye numéro kɔni changer ɲɔgɔn na ye fo kana se bi ma a ko k'a bɛna fana Siruba n'u b'a wele ko cɛkisɛ o mago dɔ tun bɛ Fuseni na kɔlɔnjɛba yan o senfɛ ne fana y'a organiser ka ɲɛnajɛ kɛ an y'o ɲɛnajɛ de kɛ o waati la Fuseni fana vraiment n b'a fo se min a y'o fana kɛ n ye kosɛbɛ a ye n kanu
Baraka gwele ngana ka kosegiti. Ko ka chame baroke ko. Awo. Nazo wani ko. Donc an bɛ fɛ ka min lɔn gɔnifɔ nin kɔfɛ an bɛ baara gɛrɛ la wa? Bɛ baara gɛrɛ la. Bɛ baara jumɛn? Bɛ machine muru kɛ. Gɔnin kɔfɛ. Bari komi yɛrɛ fie yan fɔli ko man a basigilen ba tɛ. Siga t'o la. Ni bolo ma da gɔnin nɔrɔ ma. A bɛ gɛrɛ. Mo yɔrɔ la ni mɔgɔ mun mako b'e la u b'e lasɔrɔ cogoya di? N'a sɔrɔ téléphone numéro fɛ. D'accord. I bɛ se k'o téléphone numéro di an ma nin waati nin la wa? Lamɛbagaw bɛɛ ma. 78 29 06 84. D'accord. I bɛ segin a kan i bɛ indicatif don Mali indicatif sabula an bɛ Mali jamana 0223 Niko. 78 29 06 84. D'accord. Togola tɛ lamɛbagaw nin waati in na a bɛɛ biki ta ka pɛrɛn a bɛna sigi numéro nin kan tuguni a bɛ kɔlɔn ɲɛba dugukolo kan nin waati in na numéro nin ye WhatsApp ye appel direct fana bɛ taa mais Mali numéro de bɛ donc a bɛna sigi a kan ni indicatif ye tuguni Simo a bɛ sigi numéro kan 00223 78 29 06 84. Togola tɛ lamɛbagaw a dan nin ye Dankɔrɔba la numéro ye komi n k'a fɔ a ɲɛna a bɛ se ka kɛ émission kɔnɔ ni kuma dɔ bɛ o fɔ la mais a ma walawala ou bien a t'o yɔrɔ ni détail b'a kalama a bɛ se ka ɲininkali kɛ Dankɔrɔba la nin yɔrɔ la o yɔrɔ la yanni an ye bɔ émission kɔnɔ n bɛ na kuma kɔsegin ka di Dankɔrɔba ma nin yɔrɔ la Simo nin waati nin na a bɛ se ka kɛ an kana ka ɲininkali dɔ tingo e la an hakili m'o sɔrɔ a bɛ se ka kɛ kuma dɔw yɛrɛ b'e bolo k'a fɔ an hakili m'o ɲininkaliw sɔrɔ i bɛ se ka kuma sira b'i bolo i bɛ se k'o kuma fɔ Togola TV lamɛbagaw bɛɛ ye nin waati in na n'o bɔla yen an bɛ ɲininkali laban kɛ ka émission cɛ i dan sɔgɔ Niko. Kuma min bɛ n bolo komi n y'a f'i ye baro kɔnɔ cogo min na an ka fɔli basilen tɛ yan kan kosɛbɛ mɔgɔw b'an wele burusi kɔnɔnaw la Kɔlɛba lamini duguw la mais ka minɛn ta ka ɲɛnajɛ kɛ o se tɛ caman ye donc n'a sɔrɔ minɛn b'i bolo sisan i bɛ batiri don o la walima ka motɛri ɲini ka sigi o la i b'i ka fɔli kɛ i b'a ye i bɛ jama sɔrɔ mais tiɲɛna o gɛlɛya b'an kan bari an bɛ taa fɔli la yɔrɔ caman minɛn t'an bolo an bɛ taa su kɛ an da jalan na vraiment fɔli tun bɛ kɛ da jalan na a bɛɛ ja mais diɲɛ bɛ yɔrɔ min na sisan ni minɛn t'i bolo i ka fɔli taama ni ɲɛfɛ minɛnko gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ baara nin kɔnɔ ka fara bolifɛnko gɛlɛya fana kan kosɛbɛ kɔni b'o ci lase Mali donso n'a soma bɛɛ ma gɛlɛya min kɔni b'an kan bi bi in na ni mɔgɔ y'an dɛmɛ o la n'an bɛ se ka nɔ bɔ ko la o de ye parce que yɔrɔ la ni mɔgɔ mako b'i la jamana gɛrɛw la i bɛ se ka taga yen wa? pɛrɛlen don déplacement ma sanga n'a ka waati ne bolifɛnko gɛlɛya min f'i ye n'a y'i b'o la pɛrɛlen don waati bɛɛ n'o tigi lɔra ni déplacement i bɛ se ka taga yen e delila ka jamana kɛ gɔnifɔ nin kɔnɔna la wa? Ka taa Côte d'Ivoire la siɲɛ kelen ka segin fɔli kunna fɔli bolo ma jɔn fɛ yen an taara Ngolo Jara Bɔlɔna ni jama kan ni Zahiri wa kun an taara ka t'o ɲɛnajɛ kɛ yen ka kɔsegin o janjo kɛla cogoya di? A janjo fisayara yɛrɛ Togola TV lamɛbagaw émission sera a cɛyɔrɔ la yɔrɔ la an tɛ bɔ an na émission kɔnɔ n'a ma an teri ɲɔgɔn na kanubagaba dɔ fɛ yan n'a bɛ n'a ye nin waati in na ni bɛɛ ko a ma ko cɛkisɛ ka foni nin waati in na a barikalen bɛ an ye nin waati in na n ko yɔrɔ la n bɛna i bɛ Togola TV lamɛbagaw filɛ foli kɛrɛnkɛrɛnya i b'a di Togola TV lamɛbagaw ma yanni an ye bɔ foli nin kɔnɔ ka se foli kɔnɔ i bɛ ladilikan dɔ i bɛ se ka ladilikan jumɛn di bi gɔnifɔlaw ma bi donsow ma bi somaw ma n'o ye bɛn sira ye ani an ka baara nin bɛ se ka taga ɲɛfɛ ɲɛ min ma an bɛ se k'an janto ɲɔgɔn la ɲɛ min ma sabula bi bi in na kow ka ca mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ kow kɛ ɲɔgɔn fɛ hali ni mɔgɔ t'a fɛ bi n'a yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ a b'o bɛ bɔ kɛ dɔw bɛ ɲɛnabɔ ɲɛfɛ donc o bɛɛ kɔfɛ o ladilikan nin bɛɛ kɔfɛ i bɛ foli di an filɛbagaw ma sabula mɔgɔw de ka unité de l'heure in na bɛ foli lase nin bɛɛ ma ka foli lase diɲɛ an n'a laadakɔrɔ kanubagaba bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya i yɛrɛ bɛ fɛ ka mɔgɔ min fana fo i bɛ foli lase o ma i bɛ baro cɛ ɲɔgɔn i dan sɔgɔ nin kɔnɔ sira b'i bolo
Bon, ladilikan bɛ n bolo k'a lase Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn kelen ma. Foyi tɛ bɛn bɔ. Mɔgɔw n'a bɛnna a bɛ nɔ bɔ ko la. Tɔmɔw ni donsow bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ. Donsoya tɛ bila ko ye. Donsoya ye fɛn kɔrɔba ye. Fo kana se bi ma. Mori tile la donsoya ma tiɲɛ. K'an jija a kana tiɲɛ an bolo. Ka jɛ kelen ma ka bɛn kelen ma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ka laada kɔrɔtigiw bɛɛ fo. Dɛfɛnɛ Isa fo, Dɛfɛnɛ kɔmɔtigi don. Sɔgɔla Abdulaye fo. Ka Garangɔkaw fana fo. Ka Kɔlɔna numuw fo. Ka bɛɛ lajɛlen fo. Laada kɔrɔtigi bɛ Kɔlɛba n'a lamini fan o fan. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma. Minnu fana y'u ka forfaits ta u bɛ k'an filɛ nin waati in na. Ka foli ni tanuli d'u bɛɛ lajɛlen ma Togola TV sanfɛ. Togola TV k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Hali bi i k'a bila kɔrɔ ye kana bila bana ye. I cɛsiri. Bari bi bi in na i kɛra sababu ye ka ngɔnifɔlaw kala kosɛbɛ. Bari i ye ngɔnifɔla caman bɔ dibi la ka caman bila yelen na. An b'i fo i ka hakilina ɲuman na. Ka Fuseni Sangare fo ne kɔni ka sababu ɲuman ye. Ne yɛrɛ kun ma sigi n'a ye n ko n b'i ye. Mais Fuseni kɛra sababu ye. N'i y'a mɛn jɔn ni kunnaji i b'a fɔ sababu ɲuman. Ka Seru fana fo a n'a ka denmisɛnya mɔgɔ ɲɛnama don n'u b'a wele ko cɛkisɛ. Bari ko nin bɛɛ lajɛlen sababu fana bɛ bɔ ale la. Fo kana se bi ma. Mo yɔrɔ jala n ye i ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan n'o ye ko Fuseni kɛra sababu ye i ka Togola TV lasɔrɔ. E kun ka Togola TV lɔn ka kɔrɔ wa? Ka Togola TV lɔn ka kɔrɔ. N b'a ye TikTok sanfɛ. N b'a ye YouTube fana sanfɛ. N b'a ye Facebook kan. Ne yɛrɛ kɔni tun bɛ da n bɛ miiri. N ko ni n sera ka nin cɛ in na sɔrɔ a ka se ka video kɛ n ka bɛ diya n ye. Mais ni fɛn kuma ma se ka kɛ Ala kɔni y'a latigɛ. Ɲɔgɔn ye. K'i fo kosɛbɛ. Ka baara kɔni taacogo ka ɲi. Mo yɔrɔ la an tɛna bɔ baro kɔnɔ ten. I bɛna juru sen dɔ ta hali n'o ye miniti kelen. Ne bɛna kumakan laban kɛ. An bɛ baro cɛ. Ala b'i bolo. Kalifa jaga ne wana ne kalifa ne wana ne kalifa saya dulu makna kalifa ne wana ne kalifa jaga ne wana ne kalifa dulu ne wana ne kalifa saya dulu makna kalifa jaga ne wana ne kalifa jigi baba diri ne wana ne kalifa ora jira diri ne wana ne kalifa jogo jigi mari bare ne wana ne kalifa dulu ne wana ne kalifa la saya dulu kalifa ne wana ne kalifa kalifa jaga ne wana ne kalifa dulu ne wana ne kalifa la saya dulu kalifa ne wana ne kalifa kalifa jaga ne wana ne kalifa kalifa maro kuya deri ne wana ne kalifa kama maro jalori jaga ne wana ne kalifa ne wana ne kalifa la saya dulu mais yanni émission cɛ ta n bɛ Simo ɲininka sabula e tɛ fɛn min ɲɛdɔn i t'o ɲɛfɔ yan dɛ a ka juru min fɔ n'a kɛla ka ɲɛdɔn a y'a kɔrɔ fɔ an ye juru kɔrɔ ye di? Ne ye siraba kelen de. An ka kuma dɔ b'a kɔnɔ n'o ye ko kalifa o nana kɔnɔ cogoya di? Dɔnkili don. Diɲɛ yɛrɛ sigilen don kalifa kan. Mɔgɔw jigi ye ɲɔgɔn ye. Kɛra cogo o cogo dɔ b'i ɲɛ. I bɛ baara o baara la i bɛ taa sɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔ b'i ɲɛ. Ni kalifa ma tiɲɛ o bolo a ka gɛlɛn i ka jigin dingɛ dɔ kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye.
Jam ko bɛɛ sababu ye komi Simo k'a fɔ ɲɛ ma nin yɔrɔ la émission sera a cɛ yɔrɔ la ni kun y'a Balimacɛ Saka Togola kan ye Dirisa Togola den Minata Kone den Baba Konate den Afu Tarawele den ni bɛɛ ko ma ko Togola TV Saka ni waati in na an bɛ min ten an bɛ Kɔlɔnjɛba dugukolo nin yɔrɔ la an ka Côte d'Ivoire denmisɛnnin gɔnifɔla ŋanaba dɔw bɛ yan n'o ye Fuseni Sangare ale sababu ye an bɛ Mali dugukolo kan n'ala jɛnkulu bɛɛ n'ala jeliba n'o ko ma ko Bɔnɔ jeliba jeliba la ale kɔni Haruna Sitaya jeliba o bɛɛ b'a fila nin waati in na ka fara Fuseni n'a kalanden bɛɛ kan cɛ Ntife bɛ yan dɛ Ntife bɛ yan Adamo bɛ yan a y'a cɛ olu fana la cɛkun bɛ yan n'o ye Jimo ye Fuseni n'a gɔnden fɔla kɔni ale sen ka teli ka tɛmɛ a fɔ nin waati la Togola TV bolo nin yɔrɔ la yan'an bɛ baro la an bɛ na juru sira di an na juru fɔla ma n bɛ fɔli laban dɔ ta n'o ye walimanan fɔli ye a karamɔgɔcɛ ye fɔlɔ a bɛ t'o kɔnɔ ka donsow fo ka t'o kɔnɔ ka somaw fo ka t'o kɔnɔ ka an yɛrɛ filɛbaga bɛɛ fo an bɛ sin k'a fɔ janjo cɛ yɔrɔ in na émission banna a bɛ fo nin waati in na Simo baara b'i bolo juru ye ta ye n'a sɔrɔ a bɛ sɔgɔ ɲɛ to lɛri na Tena sabu ko sabu tena ko ay. Da ko yo lo. Pura ko di sabu lu magana ni sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Daga ju wa jaga mo kana ni sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Kisa sama ni ko tena sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Musa ko lo ko la kana ni sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Kamu tu kana ni mo kana ni sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Tena sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Wala di kita ka pala ya tena sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Isa ka to la tena sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Bala nu ga le mo kana ni sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Ana ma di ko tena sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Bala nu mo kana ni sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Tena sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Mo ni le ko mo lo la ma kana ni sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Sabu lo ko la ko le ma sabu tena ko. Sabu le ya ana sabu ko sabu tena ko. Sabu le ya ana